Jeliba, n bɛ Ala tɔgɔ fila d'i ma. Namu. I mako bɛ diɲɛ wari de la, diɲɛ hɛrɛ la, Namu. diɲɛ sɔrɔ la. Namu. Jeliba, n bɛna Ala tɔgɔ fila d'i ma. Bilahi, n'i y'a kɛ, Namu. Ala b'i ka garizigɛ bonda dayɛlɛ. Namu. Ala b'i garizigɛ suru i kan. Konate. Ayi, siga tɛ nin na dɛ. Ayiwa. N'i kamana gana, Ala ka da kɔngɔ, i ka mɔgɔw ka da to yen. Tiɲɛ. N bɛna Ala ka da kɔngɔ cogoya dɔ de d'i ma. Namu. Garizigɛ lakile, Namu. hɛrɛ lakile, Namu. kunnanja lakile. Namu. N bɛn'o de d'i ma Ala tɔgɔw cɛla bi. Bilahi jeliba, n'i y'a kɛ garizigɛ ko la, Ala b'a ɲɛnabɔ. Konate. Ayi, siga tɛ nin na. Konate. Ala tɔgɔ dɔw bɛ yen, olu ye kun fɔ yakunu ye. Tiɲɛ. Mais Ala tɔgɔ min dɔnnen don Namu. ka tɛmɛ a bɛɛ kan, Namu. o ye Alahu de ye. Diɲɛ hɛrɛ, Namu. diɲɛ bonya, Namu. a garizigɛ, a tɔgɔ n'a dawula, o ye Arahamani de ye. A bɛ fɔ o de ma ko diɲɛ hinɛ. Est ce que i bɛ k'a faamu? O tuma, e mako b'a la Ala ka wari de d'i ma k'i ka garizigɛ bonda dayɛlɛ. Namu. Ya Alahu, ya Arahamanu, jeliba, o de b'a kɛ. Konate. Bilahi, siga tɛ nin na. Ayi, n'i y'a kɛ, i b'a ye. Tiɲɛ don. A kɛ dɔrɔn, a bɛ kɛ. Namu. I mago bɛ wari dɔ de la Ala bolo, tɔɔrɔ dɔ cunna i kan, Namu. kamanagan dɔ cunna i kan, dekun dɔ cunna i kan, i bɛ fɛ ka Ala ka porte da kɔngɔ, mɛlɛkɛw yɛrɛ de bɛ fara e kan ka Ala ka dayɛlɛ. I mako bɛ min na, Ala b'a d'i ma, bilahi. Konate. Jeliba, n'i ye nin kɛ, hali n'i donn'i ka so kɔnɔ ka da sɔgɔ, walahi, Ala bɛ jɔn dɔ bila ka taa, a bɛ t'i ka da kari k'i sɔn. Konate. A A faamu. ye, siga tɛ nin na. Ne yɛrɛ ye nin kɔrɔbɔ n ka hami caman na. Namu. Ne ka kamanagan caman, hali n ka voyage dɔw la, n b'a kɔrɔbɔ, n b'a ye. Tiɲɛ don. Kabi Ala ka ne da, ne ma doni siri n kɔ la ko n bɛ taa moriya yaala la ko Ayi. voyage. O ma kɛ. A ye, ne t'o kɛ o. O ma kɛ fiyewu. Anw bɛ taa wajulu kɛ dugu ni dugu de la. Mais jeliba, lakile, hɛrɛ lakile, n b'a ɲini lamɛnbaaw fɛ, u k'u tulo ma da ka garibukɛ lamɛn. N bɛna Ala tɔgɔ fila min di, Namu. jeliba, diɲɛ k'a lamɛn Namu. ko Konate yɛrɛ de y'a di. A ye nin di montage ye dɛ, Konate yɛrɛ de sigilen filɛ. Ale yɛrɛ de bɛ N yan. bɛ ka k'a di aw ma. Tiɲɛ don. N'i y'a kɛ, a bɛ kɛ. Tiɲɛ don. Ya Allahu, ya Arahman. Namu. N balimakɛ, tɔɔrɔ dɔ cunna i kan, Namu. dekun dɔ cunna i kan, Namu. i ɲɛ tɛ solution foyi la a la, Namu. walima i mako bɛ wari dɔ de la Ala bolo, ka Ala wele a la, Ala k'i laminɛ, Namu. ka hɛrɛ dayɛlɛ, ka garizigɛ dayɛlɛ, ka nafolo in suru i kan. Namu. Ya Allahu, ya Arahamanu don. I jija i ka seliji sanuma ta. Namu. N'i ye seliji sanuma ta, Namu. jeliba, i bɛ don so kɔnɔ, Namu. i ka arakan fila seli n'a nɔgɔyali ma. Namu. N'o tɛ, hali n'i ma arakan seli, Tiɲɛ don. ayi, n'i ye nin kɛ, Ala b'i laminɛ. Namu. Bilahi, yɛlɛma cogo ti nin na. Namu. Don so kɔnɔ dɔrɔn, Namu. arakan fila selilen kɔ, Namu. i ka kɔlɔsi ta, Namu. i k'i ɲɛsin Ala ma. O kɔrɔ de ye i k'i ɲɛsin kɔrɔ ma. Tiɲɛ don. A bɛ ka faamuya? A faamuyana. I ka kɔlɔsi wurudi, Namu. i b'a fɔ: ya Alahu, Namu. ya Arahman, ya Alahu, ya Arahman, ya Alahu, ya Arahman, ya Alahu, Namu. ya Arahman. Jeliba, i bɛ nin wurudi siɲɛ 313. Konate. I y'a faamuya? A faamuyana. Kira ye joli ye? Kira 313. Ɔ bɔn, i bɛ nin wurudi siɲɛ 313, o ye kiraw adadu de ye. A bɛ ka faamuya? A faamuyana. O tuma, n'i tilala wurudi la 313, Namu. i tigɛ jɛ, i ka Ala wele. Hami min b'i la, kamanagan min b'i la, wariko hami min b'i la, a fɔ Ala ɲɛna. Bilahi, kiraw bonya kama, Ala b'i laminɛ. Konate. A ye, siga tɛ nin na. A ye nin lamɛn dɛ. Jeliba, n'i tilala, Namu. ni warimisɛnnin b'i kun, Namu. o ni i bɔla, i bɛnna ni denmisɛnnin fɔlɔ min ye, a warimisɛnnin di o denmisɛnnin ma. A kɛla cɛ ye, a kɛla muso ye, a d'o denmisɛnnin ma. O y'i ka hami dilannen ye. Ni wariko don, o y'o dilannen ye. Bilahi, t'i ci fɛ, Ala y'i laminɛ. Kuma banna. Maa si tɛ se ka nin kɛ k'a dafa f'a k'a sɔrɔ i ka laɲini bi sabati Ala bolo. N'o tɛ, n'a ti sabati, n'i y'a kɛ cogo o cogo, a bɛ tiɲɛ i bolo. Konate. A bɛ faamuya? A faamuyana. O tuma, Ala k'a faamu ko ɲuman k'an bɛɛ Amiina ma. rabi. O tuma, nin kɔfɛ sa, jeliba, maa minnu bɛ jamana janw na, minnu bɛ tamandaw la, minnu bɛ dugu gɛrɛw la, Tiɲɛ don. n'u mako bɛ nafolo baara la ni Ala tɔgɔ jɛlen, ni kuranɛ jɛlen, Naamu. nafolo baara tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ, siga tɛ min na, nɔgɔ t'a la, conséquence t'a la, Naamu. iza wakati baara don. O don dɛ. Konate. A tɛ a dogolen tɛ e la o. Konate, nin ma dogo dɛ. I y'a faamuya? Naamu. Iza wakati nafolo baara, Naamu. ale de ye nafolo baara ye. Dɔnnibaaw kumana kan, Naamu. kodɔnnaw kumana kan, karamɔgɔw kumana kan. Cɛ o cɛ ka sababu b'a la, Ala yɛrɛ de b'i sama ka na. Bilahi, i b'a baara kɛ, wa a bɛ ɲɛ i bolo. A bɛ ɲa. Ne ye dugawu kɛ siɲɛ caman, maa o maa ka sababu bɛ ne bolo, Ala k'o tigi ɲɛsin ne ma, n k'a tigi dɛmɛ k'a ka tɔɔrɔ n'a ka gɛlɛya ban. Amina rabi, i y'o fɔ. I y'a faamuya? O tuma Iza Wakati baara, i kɛla cɛ ye, i kɛla muso ye, i bɛ jamana o jamana, n'i bɛ fɛ ka Iza Wakati nafolo baara kɛ, jeliba, a sɔngɔ ka nɔgɔ kojugu. Ala deli min don, a ka teli teliya da. Baara in bɛ kɛ 30 000, nka i bɛ 15 000 de sara ani i ka sɛ sɔngɔ 1800. An bɛ baara kɛ, baara jaabi sɔrɔlen kɔ, i b'i ka wari tɔ sara. I bɛ diɲɛ jamana o jamana, Iza Wakati nafolo baara bɛ se ka kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la. I bɛ dugu o dugu, i bɛ quartier o quartier, i bɛ jamana o jamana, i bɛ se ka Iza Wakati nafolo baara kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la. I dan ye k'i ka wari tilancɛ 15 000 ani i ka sɛ sɔngɔ sara. O tuma an bɛ baara kɛ, baara ɲɛnen kɔ, i b'i ka wari tɔ sara. O cɛ joli joli minnu nana Iza Wakati baara kɛ yan, n'u bɛ tilen ka bonya kɛ garibukɛ ye, o muso joli joli? Konate, Konate. Ala y'o kɛ garibukɛ ye. C'est à dire maa minnu ka sababu ye nin ye, Ala yɛrɛ de b'a karaba olu tulo k'a lamɛn. Wa jelibaw bɛ na. Ala deli don, sitanɛ baara tɛ, boli baara tɛ. N'i y'a kɛ, i bi baraji sɔrɔ, wa Ala b'i sɔn nafolo la. Nin ma fisa i k'i den kɛ nafolo ya? Nin ma fisa i k'i bolo kɛ nafolo ya? Konate. Nin ma fisa i ka baara jugu kɛ ya? Ɔ wa kuranɛ jɛlen fila o kɔrɔ, kuranɛ yɛrɛ nafoloso ye Iza Wakati de. N'i mako bɛ nafolo na, na Iza Wakati baara kɛ, bilahi Ala bɛ nafolo d'i ma. A bɛ faamuya? Dabali tɛ dɛ. Hali n'i bonnen don, k'i siri k'i don kɛsu kɔnɔ, k'i datugu, ka tila ka dingɛ senni k'i don a kɔnɔ, n'i nana Iza Wakati baara kɛ, Ala b'i sɔn, a b'i garizigɛ dayɛlɛ, sababu bɛ na, bilahi i bɛ nafolo sɔrɔ. A siga tɛ na. Maa caman kamana gannen nana Iza Wakati baara kɛ, u tulo bɛ garibukɛ la nin waati in na. A bɛ faamuya? I komi an bɛ sunkalo la, an bɛ kuma kuntala surunya. Maa minnu mako banna k'u bɛ fɛ ka Iza Wakati nafolo baara kɛ, 30 000 don, mais i bɛ 15 000 sara n'i ka sɛ sɔngɔ 1800. An bɛ baara kɛ, baara ɲɛnen kɔ, i b'a tɔ sara. An ka téléphone numéro o ye plus 223 72 24 02 98. N bɛ segin numéro kan: plus 223 72 24 02 98. N'i ye weleli kɛ nin numéro in na, ni Ala sɔnna, i ni garibukɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. O tuma hakɛto bɛ kuma in kan. Sɔli ala rasuli. Rabbana atina fi hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.